Alamsa utkalo kileta ani saba samba filani mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔ bɛ tali kɛ I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kalo min yɛrɛ kɔni an ka direction générale de l'information et des relations publiques des armées ni o ye diriba maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ bɔ ni ka conférence de presse kɛ walasa kalo tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye opération min kɛ ale ni Mali jamana yɛrɛ kɔni lakanako bɛ lahalaya min na ka se k'o yɛrɛ kɔni da malidenw tulo kan ko hukumu de la tarata tɛmɛnen utkalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka diriba maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra ni k'u ka ladala kilen yɛrɛ kɔni kɛ ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni diriba maaw ka daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la ni ka taa bila juillet kalo tile 31 na san 2026 an ka Mali fintigilakaw kɔni opération minnu kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na jaabi minnu sɔrɔla o opération yɛrɛ kɔnɔna ale ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ cɛsiri baara minnu na jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni diriba yɛrɛ kɔni ɲɛmɛ ale b'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma ne ka nin walawala kunnafonidilaw ye walasa u ka se ka na o kunnafoniya da jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ tulo kan. I n'a fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min tarata tɛmɛnen utkalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Mohamed Yusuf Bacili ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Arasibati ale ni Rokia Dunbiya ni o tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Rose Poivre i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni maa fila nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ko kura ye an ka Bamako cour d'appel maaw ka chambre criminelle yɛrɛ kɔni ma ka procès ko in hukumu na ka sanga ni nin wale yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min yɛrɛ kɔni ye parquet k'ale y'a ka plaidoirie yɛrɛ kɔni kɛ ko parquet ka plaidoirie yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni ye peine girimanbaw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin ni maa fila nin ma an kɔni nana o fɛnɛ walawala aw ye. Min ye Burkina Faso fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen bɛ banbaci walijɛkulu maaw kama u ka jamana kɔnɔna na o de la sanga ani wagati maa min kɔni bɛ wuli ni ka opération kɛ u ka jamana yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci walijɛkulu maaw si laturu o ko hukumu de la ko juillet kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Burkina Faso fintigilakaw olu kɔni taara opération kɛ Kinsele kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ baara ni commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ka sanga ni Burkina Faso fintigilakaw y'u ka nin opération in na nin kungo kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka banbaci wale maa caman faga ko banbaci wale maa fagalen yɛrɛ kɔnɔna banbaci wale ɲɛma maa kelen yɛrɛ kɔni bɛ o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ o bɛɛ ye. Tarata tɛmɛnen utkalo tile 11 san 2026 pick-up dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun falen don maaw yɛrɛ kɔni na ɲini maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin fitinin caman kun b'o la ko nin maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u kun da foro dɔ de kan walasa ka se ka taa baara kɛ foro in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka pick-up in yɛrɛ kɔni to sira yɛrɛ kɔni na Egypte jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirila pick-up in yɛrɛ kɔni dafirili yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka maa minnu faga k'o dɔgɔyalen bɛ ye maa 18 a yirala k'a fɔ ko ni maa 18 minnu yɛrɛ kɔni sara k'o dabɔ ni pick-up dafiri yɛrɛ kɔnɔna Egypte jamana kɔnɔna na ko maa nin yɛrɛ kɔni tila bɛɛ denmisɛnnin fitininw de ye minnu yɛrɛ kɔni si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ. Tarata tɛmɛnen utkalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud polisi maaw olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko mine dɔ yɛrɛ kɔni dafirila Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin damada min yɛrɛ kɔni dafirila ni jamana kofɔlen kɔnɔna na a kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan damada in yɛrɛ kɔni dafirili kɛra sababu ye ni ka denmisɛnnin fitininw minnu yɛrɛ kɔni si tɛ san 18 bɔ ka olu maa 14 yɛrɛ kɔni faga an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni damada in yɛrɛ kɔni dafirili kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jogi kosɛbɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni Kemi Seba yɛrɛ kɔni ni ale kɔni ye panafricaniste ni maa kɔni don min cɛsirilen don farafinna ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya bɛ kalo caman bɔ ni maa kofɔlen minɛ bɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni tarata don utkalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kemi Seba ale kun kan ka taa Afrique du Sud kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma walasa a ka procès in yɛrɛ kɔni ka daminɛ nka o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko kurantigɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Afrique du Sud jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Kemi Seba ale kɔni ka procès yɛrɛ kɔni reporté la ko kura an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba nin bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
kalo min yɛrɛ kɔni an ka direction générale de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA yɛrɛ kɔni kalo o kɔni directeur yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka walawalali kɛ malidenw yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni lakanako lahalaya la ale ni kalo tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw ye opération minnu kɛ a bɛ bɔ ni ko bɛɛ lajɛlen ta Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tulo ka conférence de presse dɔ senfɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen août kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka DIRPA maaw yɛrɛ kɔni olu ye conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn u ka siège yɛrɛ kɔni na conférence de presse min yɛrɛ kɔni na u bɛ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wele walasa k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la ni ka taa bila juillet kalo tile 31 na san 2026 an ka Mali fintigilakaw ye opération minnu kɛ ale ni jaabi minnu sɔrɔla o opération in na ka se ka u bɛɛ lajɛlen da malidenw tulo kan ale ni Mali jamana yɛrɛ kɔni lakanako bɛ lahalaya min na ka se k'o ɲɛfɔ malidenw fɛnɛ ye ko ni conférence de presse yɛrɛ kɔni kun animé yɛrɛ kɔni kun don DIRPA yɛrɛ kɔni directeur général de fɛ ni o ye colonel major Bakari Bokar Mayiga yɛrɛ de kɔni ye wa conférence de presse yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni directeur général ale b'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la ni ka taa bila juillet kalo tile 31 na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ye opération caman kɛ Mali jamana kɔnɔna na opération minnu k'u kɛ kun de ye walasa ka se ka Mali jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko walawalali la min yɛrɛ kɔni directeur général ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ye opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération ninnu kɔnɔna na bɔtarakɛ banbaci walima ka daga sigiyɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ka an ka jamana kungoba dɔw kɔnɔna ni o ye Tɛnɛku Ɲamina Sunsan Bawule ale ni Faya kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɔtarakɛ banbaci walima ka daga sigiyɔrɔ minnu ka nin yɔrɔ kofɔlen na ko opération ninnu kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw ye banbaci walima ka o daga sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen halaki ko ni opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni banbaci walima ka daga sigiyɔrɔba minnu tun bɛ nin kungo in kɔnɔna na daga sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna wa banbaci wale maa bayirika yɛrɛ de kɔni fɛnɛ fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ ni opération ninnu kɔnɔna na colonel major Bakari Bokar Mayiga ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye jamana yɛrɛ kɔni ka sirabaw yɛrɛ kɔni feerenisani ko minɛnw bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ale ni jamana yɛrɛ kɔni ka sumako an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni garantilen don ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu ma olu kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don an ka jamana sirabaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka feerenisani ko minɛnw bɛ don sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ ko banbaci wale maaw y'a essayer ni ka tiɲɛni don o yɔrɔ ninnu na ko ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min an ka Mali fintigilakaw olu fɛnɛ ye mission camanw sigi sen kan walasa ka se ka o sira ninnu yɛrɛ kɔni lakana sabati ko mission ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sebaya de an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a ka sira ninnu yɛrɛ kɔni lakana sabatira min yɛrɛ kɔni ye jamana ka feerenisani ko k'o ye halisa u bɛ ka continuer ni siraba ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ko an ka Mali fintigilakaw ye mission minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni wagati kofɔlen kuntagala kɔnɔna na ko mission ninnu yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka armée de l'air maaw yɛrɛ kɔni olu ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli siɲɛ 1545 ni o kɔni bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru yɛrɛ kɔni ka bolili heure 5336 yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa y'a yira k'a fɔ k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ni wulili ko hakɛya min yɛrɛ kɔni kɛ ko wulili ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen la u ye frappe minnu kɛ o frappe ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn frappe 307 yɛrɛ de kɔni ma ko ni opération ba minnu kɛra an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni na bila minnu bɔra la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa 1850 o de fagara fintigilakaw fɛ banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ 45 o bɛɛ lajɛlen halakira min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw ka pick-up 150 yɛrɛ kɔni n'o pick-up 150 ninnu na pick-up 40 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kun falen don maramafɛnw de la k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka Mali fintigilakaw fɛ min fɛnɛ banbaci wale maaw ka blindé 11 an ka Mali fintigilakaw y'o tiɲɛ ko banbaci wale maaw ka moto minnu tiɲɛna an ka Mali fintigilakaw fɛ o ka ca ni moto 230 yɛrɛ kɔni ye min fɛnɛ ye banbaci wale maaw ka matériel logistique caman yɛrɛ kɔni ko min an ka Mali fintigilakaw ni opération ni yɛrɛ kɔni senfɛ bakurubaya la u sera ka ni tiɲɛni juguba ni yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw kunna wale min yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka sebaya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la walasa ka se ka ni conférence de presse yɛrɛ kɔni kuncɛ min yɛrɛ kɔni an ka DIRPA directeur général ye ale bɛ hakilinajigi kɛ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ye k'a yir'u la k'a fɔ ko jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na u k'u yɛrɛ minɛ fɛn dɔw yɛrɛ kɔni carili ma u ka bɔlɔlɔsiraw ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kunnafoniya lase banbaci wale ma walima ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka promotion kɛ colonel major Bakari Bokar Mayiga ka kɔrɔfɔ la ko rebelle jɛkulu tɛ Mali jamana kɔnɔna na jadisi jɛkulu tɛ Mali jamana kɔnɔna na ko banbaci wale maaw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni na banbaci wale jɛkulu maa minnu bɛ bɔ ni k'a fɔ k'olu ye rebelle jɛkulu ye walima k'olu ye jadisi jɛkulu yɛrɛ kɔni ko min ye jamana kunnafonidilaw ye o kɔni kana na sɔn k'o maa nin ka kuma lamɛn ka d'a la k'a fɔ ko maa nin ye rebelle de walima jadisiw don ka d'a kan ko in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko banbaci wale jɛkulu dɔrɔn de bɛ Mali jamana kɔnɔna na
ina fa an kun y'a fɔ ye cogo min tarata tɛmɛnen utu kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Mohamed Yusuf Bajele ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Arachibate ale ni Horokiya Dunbiya n'o fɛnɛ tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Rose Poivron yɛrɛ kɔni n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni ma kofɔlen fila ni yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Bamako cour d'appel ma ka chambre criminelle yɛrɛ kɔni ma ka procès ko in hukumu na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min ye parquet yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale kɔni ye peine girimanba yɛrɛ kɔni ɲini kiiritigilamaw fɛ walasa u ka se ka ni maa fila ni yɛrɛ kɔni condamné o la procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye parquet ale ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw fɛ ko min yɛrɛ kɔni Horokiya Dunbiya ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Rose Poivron yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ale parquet k'a bɛ fɛ kiiritigilamaw ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné san 10 kaso kɛli la ko nka san 10 a ma se min yɛrɛ kɔni Rose Poivron ale k'o bɛɛ lajɛlen dafalen kɛ k'a bɛ se ka san 5 yɛrɛ kɔni kɛ kaso la san 5 to a b'o kɛ kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni parquet ale ye laɲini fɛnɛ kɛ ko min yɛrɛ kɔni Rose Poivron ko k'o fɛnɛ condamné ko kura ye CFA wari 48 yɛrɛ kɔni sarali la jamana yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Horokiya Dunbiya yɛrɛ kɔni ta yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni parquet ale ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw fɛ ko min yɛrɛ kɔni Mohamed Yusuf Bajele ni o tɔgɔ dɔnnen don ni Arachibate yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni ale parquet ale bɛ laɲini min kɛ an ka Mali kiiritigilamaw fɛ o de ye ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné san 10 kaso kɛli la ko min yɛrɛ kɔni Arachibate yɛrɛ kɔni ale bɛ san 10 in dafalen kɛ kaso la liberté provisoire ko kuma t'a la ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Yusuf Bajele k'ale ka amende yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara amende min yɛrɛ kɔni ye 48 yɛrɛ de kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni parquet ale ye laɲini yɛrɛ de kɔni kɛ kiiritigilamaw fɛ a ka plaidoirie yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Arachibate ale ni Rose Poivron ka avocat yɛrɛ kɔni yani olu k'u ka plaidoirie yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko dankarila procès in yɛrɛ kɔni na ko nka don nataw yɛrɛ kɔni na don wɛrɛ yɛrɛ kɔni na tani ka continuer procès in yɛrɛ kɔni fɛ ni kiiribulon kofɔlen in kɔnɔna na ka Mali jamana la ko ni min yɛrɛ kɔni maa fila ninnu ka avocat n'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala u ka plaidoirie yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ nata in na utu kalo tile 17 san 2026 k'olu kɔnɔna na u ka délibéré yɛrɛ kɔni kɛ ni procès ko in yɛrɛ kɔni hukumu na don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw ye maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ɲagelen min ka kɛ u kɔnɔna na o daw kan walasa maa fila ninnu yɛrɛ kɔni k'u ka kow yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na tarata tɛmɛnen utu kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso kunnafonidisoba yɛrɛ kɔni olu maaw bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Burkina Faso fintigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ kɛnseri kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Barani commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko Burkina Faso fintigilakaw ye o opération min kɛ nin kungo kofɔlen in kɔnɔna na ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération in senfɛ Burkina Faso fintigilakaw olu kɔni ye banbaci wale maa 15 yɛrɛ kɔni faga bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso ka kunnafonidisoba maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni banbaci wale maa 15 minnu faga ni kungo kofɔlen in kɔnɔna na ko maa 15 in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Sangare Bari Manga yɛrɛ kɔni ko ale bɛ a la ni nin maa kofɔlen si bɛ san 32 de la ko a min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maa minnu fagara a yirala k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni olu ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération in kɔnɔna na Burkina Faso fintigilakaw sera ka dimi jugu do banbaci wale jɛkulu maaw la n'u ka ɲɛmaaba dɔ yɛrɛ kɔni fagali ye min yɛrɛ kɔni ye Sangare Bari Manga y'a yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɔdugu yɛrɛ kɔni ye Pini village de ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kasum commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko san 2018 wagati de ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni farala banbaci wale jɛkulu maaw kan ko wa yirala k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni taara ka formation yɛrɛ kɔni kɛ Burkina kɛrɛfɛ jamana dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ a nana ni ka banbaci walew yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na fo ka n'a bila jɛkulu dɔ ɲɛmaaya yɛrɛ kɔnɔna banbaci wale jɛkulu kɔnɔna na ko nin maa kofɔlen ni a ka jɛkulu yɛrɛ kɔni kun b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ Kinsere localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sen donna attaque caman labɛnni na minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ale ni Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma sous-région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Barani Bonboroki ale ni Nuna zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ale sen donna binkani wale caman labɛnni na ni ka ɲɛsin Burkina Faso fintigilakaw ni jamana kɔnɔdenw ma ni village nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso kunnafonidisoba maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔw yɛrɛ kɔni na ko wagati laban nin yɛrɛ kɔni na attaque minnu kɛra Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli baara kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen k'ale sen donna o attaque ninnu la ko juillet kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 janda dɔ kɛra ni ka ɲɛsin Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sen donna o janda baara in na ko juillet kalo tile
tile 20 tɛmɛnen san 2026 binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin Burkina Faso fintigilakaw fɛnɛ ma komi yɛrɛ kɔni ni cɛ kofɔlen ale sen donna o binkani wale na wa yirala k'a fɔ ko ni binkani wale fila nin bɛɛ lajɛlen kɛra Konankwara localité yɛrɛ de kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen ni yɛrɛ kɔni bɛ nun na zone yɛrɛ de kɔnɔna na ni opération min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ ni Burkina Faso fintigilakaw fɛ min ye Burkina Faso autorité maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni ye sebayaba de ko wa opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna ka da ka opération ye kɔni senfɛ banbaci wale jɛkulu maaw ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni sera ka faga Burkina Faso fintigilakaw fɛ a mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen août kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Égypte kɛnɛyako minisiri yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tarata don août kalo tile 11 san 2026 ko pick-up fila n'olu yɛrɛ kɔni kun falen don sɛnɛkɛla yɛrɛ de kɔni na ni pick-up nin yɛrɛ kɔni kun bɛ Ismaïla gouverneur yɛrɛ kɔni siraw yɛrɛ de kɔni kan ko ni pick-up fila nin yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na ko pick-up fila nin ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka da k'a kɛra sababu ye ni ka maa caman fagalen ni ka maa caman bɔnɛ ani na Égypte jamana kɔnɔna na Égypte kɛnɛyako minisiri ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni sara k'o dabɔ ni pick-up fila nin ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni na ko maa nin yɛrɛ kɔni dɔgɔyalen maa 18 yɛrɛ de kɔni ko maa 18 nin fɛnɛ na a kilancɛ bɛɛ yɛrɛ kɔni denmisɛnnin fitininw de minnu si tɛ sɛmɛ san 17 ale ni san 14 yɛrɛ kɔni kan ko maa minnu sara ni siraban kasara yɛrɛ kɔni sababu yɛrɛ kɔni na ko o maa nin yɛrɛ kɔni na mɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye u bɛɛ la denmisɛnnin n'ale ka dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen a yirala k'a fɔ ko ye musomanin fitinin dɔ de min si bɛ san 10 yɛrɛ de kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni pick-up kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Delta du Nil yɛrɛ kɔni village fila de kɔnɔna na ko pick-up kɔnɔmɔgɔ nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa foro dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka taa baara kɛ yen nɔ ko k'u to o pick-up de kɔnɔna na ni pick-up yɛrɛ kɔni bɛ ka taa n'u ye foro kofɔlen de kɔnɔna na wagati yɛrɛ de kɔnɔna na pick-up fila nin yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na ni ka na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni ye ko musomanin dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ pick-up in kɔnɔna na n'ale si kun ye san 16 yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale kɔni ni sera ka kisi ni siraba kasara in na wa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati min na accident yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko y'a sɔrɔ ale kun bɛ sunɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ k'ale dɔgɔnin musomanin dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ pick-up nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni sara k'ale kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni joginnen don ko yɛrɛ kɔni dalen don dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ kabini ni accident kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ min yɛrɛ kɔni ye denbaya caman olu kɔni wulila teliya la ne ka taa Alkasanse dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni da la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Ismaïla localité yɛrɛ de kɔni na walasa u somɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni joginna k'o dabɔ ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni na ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lahalaya don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Égypte ka kɛnɛyako minisiri accident yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ ale kun y'a yira k'a fɔ ko accident yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a kɔni yirala k'a fɔ ko victime min yɛrɛ kɔni bɔra la ko ye maa 47 de ye ko maa 47 yɛrɛ kɔni na maa 30 kɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni joginnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Égypte jamana ɲɛmaa ye ni o ye Abdel Fattah al-Sisi yɛrɛ kɔni ye ale bɛ ordre yɛrɛ kɔni di a ka jamana sɛgɛsɛgɛli baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni siraba kasara in kɛra lahalaya min kɔnɔ ale ni wale min nana kɛ ni ka kɛ sababu ye ka na ni siraba kasara ye k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ o ko la walasa a bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn don n'a nataw la tarata tɛmɛnen août kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud polisiw yɛrɛ kɔni olu bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko damana dɔ yɛrɛ kɔni dafirili yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka denmisɛnnin fitinin minnu yɛrɛ kɔni si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ ko olu maa 14 yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na wa Afrique du Sud polisiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni denmisɛnnin fitinin maa 14 yɛrɛ kɔni ka sali yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko denmisɛnnin fitinin minnu yɛrɛ kɔni si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ k'olu yɛrɛ kɔni maa 8 yɛrɛ kɔni jogun bɛ jogintogo jugu la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ furakɛli yɔrɔw la ko nin damada in yɛrɛ kɔni ka dafirili yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rustenburg ville yɛrɛ de kɔni kɛrɛfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Johannesburg nord-ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na Afrique du Sud polisiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko nin denmisɛnnin fitinin nin yɛrɛ kɔni kun bɛ baara la ni damada min yɛrɛ kɔni na ko damada in yɛrɛ kɔni kun tɛ yɔrɔ lakananen ye maa kun man ka tɛ ka da yɔrɔ in na ko damada in yɛrɛ kɔni dafirili yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka ni maa nin yɛrɛ kɔni faga ka da ka damada in kɔni bɛ dafiri wagati min na o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ sanu ɲini yɛrɛ kɔni na bɔgɔ ninnu kɔnɔna na ko ni damada kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na maa minnu bɛ taa sanubɔ yɛrɛ kɔni na olu bɛ don kɔlɔnbaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔlɔn minnu yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ lakananenw ye ko nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ ɲɛnɛmaw yɛrɛ kɔni ye infrastructure foyi tɛ yen nɔ wa lakanako mesure foyi yɛrɛ kɔni bilalen tɛ nin yɔrɔ in na walasa ka se ka damada in yɛrɛ kɔni sanubɔlaw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ko wale in yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni denmisɛnnin nin yɛrɛ kɔni ka saya ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Min yɛrɛ kɔni ke mi sɛbɛn ni ale panafricaniste ni nin ma kofɔlen kɔni maa cɛsirilen min yɛrɛ kɔni bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni farafinna ye ale bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni sɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min a bɛ kalo caman bɔ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la tarata don kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni ke mi sɛbɛn ale ka procès yɛrɛ kɔni kun kan ka daminɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na nka n don kofɔlen la a kɔni yirala k'a fɔ ko kurantigɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Afrique du Sud jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko kurantigɛba min kɛra o de kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka procès in ye o ma se ka kɛ ni kiribulon in yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko nin tarata don in na kalo tile 11 san 2026 ko procès kun bɛna na kɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna ko procès kuma nin yɛrɛ kɔni kun bɛna na boli Benin gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye laɲini min kɛ Afrique du Sud jamana maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni bila ka taa di olu ma ko nin don kofɔlen procès yɛrɛ kɔni na kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ni ke mi sɛbɛn ka avocat yɛrɛ kɔni kun bɛna na kuma ke mi sɛbɛn ka bilali ko la ni ka taa Benin jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka k'o dabɔ ni kurantigɛ in yɛrɛ kɔnɔna min ye kiiritigilamaw olu kɔni ye ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka procès in bila ka taa fo septembre kalo tile 23 nata in na san 2026 ke mi sɛbɛn ka avocat yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ procès in yɛrɛ kɔni ma bɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Afrique du Sud kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'o ye layidu ta olu avocat ye k'a fɔ ko Benin autorité maaw yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn min ci Afrique du Sud autorité maaw ma walasa ka se ka ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni bila ka taa di u ma k'u kɔni bɛna na o sɛbɛn yɛrɛ kɔni di ke mi sɛbɛn ka avocat ma walasa u ka se k'a ko lajɛ kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni olu kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko don n'a nataw la ko Afrique du Sud kiiritigilamaw bɛna na o sɛbɛn in di olu ma ko n'olu yɛrɛ kɔni bolo sera ka da sɛbɛn in yɛrɛ kɔni kan u b'a na kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko in yɛrɛ kɔni fɛnɛ na k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ bɔ ni ka o ko yɛrɛ kɔni la communiquer k'o lase bɛɛ lajɛlen ma ko min yɛrɛ kɔni ye ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni denkɛ yɛrɛ kɔni ka datuguli ko yɛrɛ kɔni min ye avocat ni o y'a yira k'a fɔ ko ke mi sɛbɛn denkɛ in yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ mineur de don a si kun tɛ san 18 bɔ fɔlɔ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a si kɔni ye san 18 sɔrɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka avocat olu bɛ ka sinsin a kan kosɛbɛ ko wagati min wale in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ min yɛrɛ kɔni ye ke mi sɛbɛn denkɛ in yɛrɛ kɔni ale kun tɛ a yɛrɛ ka mara kɔnɔna na a kun bɛ a fari ka mara kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ma infraction foyi yɛrɛ kɔni kɛ o de la olu kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko don n'a nataw la ko min ye Afrique du Sud autorité maaw ye k'u bɛna na maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni labila ka d'a kan wagati min a kɔni bɛ minɛ mineur de kun don a kun tɛ san 18 bɔ o b'a yira k'a fɔ k'a kun bɛ a fa yɛrɛ de kɔni ka mara kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔnɔna ni maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni fɛn fɛn kɛ o wagati kɔnɔna na a kɔni bɛ yira k'a fɔ ko a fa yɛrɛ de kɔni ka ko kɛlenw don an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin y'a kalo caman min yɛrɛ kɔni ye ke mi sɛbɛn yɛrɛ kɔni ale ka procès kɔni bɛ ka dɛsɛ ni ka kɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud autorité ma o y'a yira k'a fɔ ko septembre kalo tile 23 nata in na san 2026 k'u kɔnɔna na ni maa ko fɔlen ka procès yɛrɛ kɔni daminɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na Nini bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma